alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kanbagaw an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ ye ko ɲa ka émission mandi ni y'o daminɛtɔ ye Mali kunnafoni point net ale jabarani ka émission min n'o bɛ wele ko zikiri waati kanbagaw an y'o de fɔ ye an ye sɛgɛnbali ɲinɛbali ye an bɛ aw de kama ka se k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan ka se k'aw nisɔndiya cogoya min na k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la ayiwa kanbagaw bi an y'a munumunu ka se an ka dankɔrɔba dɔ ma kanbagaw bi ta tɛna kɛ basi ko min da bi dɛsɛ dɛ kanbagaw a ka di aw ye ne ka tɔgɔ in fɔ aw ye parce que ne ye nin fɔ n ko dankɔrɔba dɔ bɛɛ sigilen don sisan k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don mais ne tɛna se k'a tɔgɔ fɔ aw ɲɛna min dan o ye mɛn tigi ye a b'an bolo an ka studio farimaba in kɔnɔ bi an bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ anw ni aw ye aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh somɔgɔw alhamdulillah an bɛ ala tanu baasi foyi t'i la ayi baasi foyi t'i la yanni n ka se yan kɔni basi min sɔrɔ wa i bɛ bɔ yan k'a sɔrɔ fɛn min sɔrɔ ok i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an lajɛlibagaw ye alhamdulillah rabbil alamin aw denkɛ n'aw ka kalanden don zikiri Cheikhna Kone zikiri Cheikhna Kone inshallah ok kanubagaw aw yɛrɛ y'a bɔra k'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ aw ye sisan Cheikhna Kone jɔn de Cheikhna Kone bɔra jɔn ni jɔn de la alhamdulillah rabbil alamin Cheikhna Kone bɔra maa min na n baba tɔgɔ ye Ba Burama Kɔnɛ ye n ba tɔgɔ ye Ba Worokiya Jakite ye Cheikhna Kone yɛrɛ ye Buguninka ye Buguni dugu min bɛ yen ko Bugula Bugula du min bɛ yen ko Morila ne bɛ bɔ Morila la mais Cheikhna Kone yɛrɛ bangena Dawudabugu ka lamɔ Dawudabugu inshallah ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔla ayiwa kanubagaw aw bɔra ka ye ne b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ Cheikhna Kone dɔn et puis hali ni min ma deli ka ye i y'a ka dɔnkili mɛn wa bi e min ma deli ka ye a b'anw ka studio farimaba in kɔnɔ bi aw minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ fɔ a kɔ kan ok san'an ka taa ni kuma ye Cheikhna Kone bɛ se ka kanubagaw hakili jigin k'a fɔ vraiment nin ye Cheikhna Kone yɛrɛ yɛrɛ de alhamdulillah Cheikhna yɛrɛ de don yan wa lajɛli kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ Cheikhna min dɔn o Cheikhna kelen de don awɔ Ba Worokiya den inshallah ala k'an bɛɛ sababa ma kira bonya kosɔn sɔli ala Muhammad Mali faso anw faso sigi kɛra kamanagan ko ye faso Maliba anw faso sigi kɛra kamanagan ko ye Mali kun ye hinɛ dugu de ye Makari dugu de do silamɛya dugu ani hɔrɔnya dugu bi o bɛɛ de tiɲɛtɔ do Maliba la an ka sabali Maliba in ye danbe duguba ye danbetigi caman bɔra Mali la yan ngo Ala jɔn caman bɔra Mali la yan Ala an ka sabali ni yɛlɛna réseaux sociaux kan f'i bi kasi dɔw wɛrɛ ti fɔ ɲɔgɔn banini kɔ dɔw wɛrɛ ti fɔ ɲɔgɔn fanini kɔ ani ɲɔgɔn nabila an ka sabali Facebook nana ko u bɛ changer WhatsApp nana ko u bɛ ɲagami a Snapchat TikTok y'a bɛɛ fereke Ala an ka sabali nin bɛɛ la min ye ne kamana gan Jɛnɛba mun ye ne siran anw jigi bɛ dɔnnibaga min kan k'olu de y'anw ɲɛmɔgɔ ye olu bi kɛlɛ la n ko don o don yan dɔnnibaw bi ɲɔgɔn nabila la yan an ka faso in kɔnɔna na u k'a dɔn k'anw bɛɛ ye kelen ye dɛ Tijaniya Kadiriya ye kelen ye Sunnamɔgɔ ni Sufidenw ye kelen ye Siya jamani ani Saru ye kelen ye Tarabiya mɔgɔ ninnu ye kelen ye kɛ silamɛdenw bɛɛ bi fa la anw bɛɛ bi ba la an ɲɔgɔn sɔrɔ Mamadu la kɛlɛ min bi Mali la yan kerecɛnw ti ɲɔgɔn na bolitigi ninnu ti ɲɔgɔn na kɔmɔtigi ninnu ti ɲɔgɔn na silamɛdenw de bi kɛlɛ la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔnnibaw don an ka kɔrɔ ɲagamine surasiw joli bi bɔ don bɛɛ an ka kɔrɔ ɲagamine walidenw bɛ ka faga kɔrɔn fɛ don o don kɛlɛ min bi kile bi bolo fɛ bɛ
o bi fɛ ka juguya ni kɔrɔnyanfan ye n balimaw an ka sabali don dɔ bi bi kɔfɛ ko sini n ko ala de bɛ sini cogoya dɔn n'an ma sabali aw bɛna bɛɛ tiɲɛ anw kana tiɲɛ faso anw bɛɛ ta de don kelen kelen ala k'an bɛɛ sababu ma. Ami i b'a fɔ i ni tan tɛ ni Mali ko in kɔni ala ka jisuma kɛ a fura ye. Amina Allah, amin. Ka bɛn ani keleya ka na Mali kɔnɔ halisa. Amina Allah. K'an kisi k'an tanga jugu fana tɔɔrɔ ma. Amina amin. Ok kanubagaw sisan aw bɔra k'a dɔn k'a fɔ ko sɛgɛnɛ yɛrɛ de don ne b'a dɔn ni misigi ye mɔgɔ caman hakili jigin a la fana. Ok an bɛ tɛmɛ n'an ka babu ye. Sɛgɛnɛ komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zikiri waati. Zikiri kɔrɔ ye jumɛn de ye? Alhamdulillah rabbil alamina. N'i y'a mɛn ko zikiru, zikiru ye arabukan ye. Zikiru kɔrɔ de ye ala kosuma. Ala kosuma. Ala kosuma. Ka ala wele. A bɛ fɔ o de ma ko zikiru. Subhanallah b'o la, astaghfirullah b'o la, alhamdulillah b'o la. O n'a ɲɔgɔnna caman. Mais tɔgɔ in farala anw tɔgɔ kan. An ka tɔgɔ in bakurubalama a bɛ fɔ o ma de ko kalima ou bien madu. Inshallah. Ok. Ni o différencier ka bɔ ɲɔgɔn na. Ni ala sɔnna. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la mais komi a tɔgɔ ala ko suma don mais k'a da k'a kɛ dɔnkili ye mun de nana ni o ye? Alhamdulillah rabbil alamin. An ye ko in tɔmɔ an karamɔgɔw kɔ. Barisa an bangena k'an karamɔgɔw sɔrɔ nin sira in kan. Zikiridala caman bɛ Mali la. An ka cɛkɔrɔba minnu y'a kɛ, minnu fatura, minnu bɛ balo la. An kɔrɔbalen minnu fana bɛ balo la bi. O ka ca kosɛbɛ. An bɛ Mali zikiridala bɛɛ fo, ka diɲɛ zikiridala bɛɛ fo, farafinna farajɛ la. Olu minnu ye sira in jɛya ka bila an ka se ka dɔ fɔ bi. An b'u fo kosɛbɛ. Zikiri ye fɛn min ye, barisa ko o ko bɛ bi. Jeliw bɛ yen. Artistes caman bɛ yen. Taabolo bɛɛ la. Bɛɛ n'i ka taabolo don. Bon n'a fɔra ne ye silamɛ ou bien ne ye yɔrɔ bɛɛ misiri kɔnɔna ye, i b'a sɔrɔ ni balani show sigira ne ka yɔrɔ la sisan, mankan in kama kuma dɔ la n bɛ sitanɛya ko n bɛ taa, nka ni ye miiri n yɛrɛ cogoya la n tɛ sɔn ka taa balani show in na, barisa o ye ne ka diinɛ cogoya ye. Bon mun de bɛna to ne bɛ kumaniya o ma? Zikiridalaw nan'u sigi k'u miiri, ni an yɛrɛ wulila ka fɛn dɔ labɛn silamɛya tɔgɔ la, silamɛdenw ka nisɔndiya, o b'u kisi ka taa tiɲɛnikɛ yɔrɔ t'a la, o bɛ na ala ko t'a la. Cɛ dɔw tun bɛ kira yɛrɛ nɔfɛ o, n'olu tun ye kira tanu, n'u tun y'a majamu, kira tun bɛ farinya de. Awɔ, kira yɛrɛ tun bɛ nisɔndiya n'olu ka kumakanw de, u ka to ka kuma, olu yɛrɛ tun bɛ kira tɔ farinya de. Olu fana tun b'a kɛ dɔnkili ye. Olu tun b'a kɛ dɔnkili ye, u bɛ kira majamu de. Awɔ, u b'a tanu ni dɔnkiliw de ye. U bɛ cɛw tanu ni dɔnkiliw ye kɛlɛkɛ yɔrɔw la, ni min bɛ fɛ ka saliya u bɛ courage d'u ma, u bɛ kalima da u la ka dusu d'u ma. Zikirida a bɛ dɔw kɔnɔ ko dilannen don, bi ko dilannen tɛ bi dɛ, nin bɛ kabi kira tile sallallahu alaihi wasallam. Inshallah. Faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la. Ok mais fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri Sɛgɛnɛ yɛrɛ bolo différence jumɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ? Bon alhamdulillah ni ɲininkali in bɛ kɛ yɔrɔ caman na, nka o différence in kɛnɛkan ko de don. Fɔlɔ ne y'a fɛ sisan san ko dɔw y'a kɛ n k'olu sara o, n ko ne m'olu ye, n y'olu tɔgɔ de mɛn, dɔw fana b'a la hali bi olu sijɛlama b'a la. Mais i b'a sɔrɔ fɔlɔ olu tun bɛ tile min na ani bi tile n'i y'olu la wuli ka na yɛrɛ olu b'a fɔ k'u bɔra yɔrɔ min na k'o tɛ nin ye o. Tiɲɛna a ma nɔgɔn. Barisa olu tile la fɛn min tun bɛ kɛ bi o yɛlɛmara kosɛbɛ. Système de bɛ yen nɔ bi. Bon ni système falenna n'i y'i sigi fɔlɔ ta ninnu tun bɛ cogo min na ni mɔgɔw tun b'u minɛ cogo min na e yɛrɛ bɛ to ten tɔ. Bon e ka ko bɛ ɲagami ten tɔ. Bon an bɛ bi ta de la an b'a kɛ nin cogo in de la. Inshallah o ye Sɛgɛnɛ ka faamu ye. Ok. Parce que an tɛ fɛ an ta in ka ɲagami quoi. Kuma na ala ka n'a ɲagami. Mais komi i yɛrɛ ko fɔlɔ mɔgɔ ninnu dɔw tanyana mais dɔw bɛ yen nɔ. Mais aw bɛ zikirida in kɔnɔna na fɔ minnu bɛ yen nɔ sisan u b'aw wele ka to ka conseil di aw ma k'aw bilasira. Alhamdulillah. Parce que a fɔra i ye ko kalanden karamɔgɔntan
u tununen no bɛ dibi la quoi i b'a sɔrɔ ɲɛnamaya la fɛn fɛn bɛ diɲɛ na i b'a sɔrɔ i y'a minɛ yɔrɔ dɔ la hali n'i m'a minɛ mɔgɔ bolo i b'a sɔrɔ i ye dɔ kanu ka tugu a la o kama quoi bon ɲɛmɔgɔw bɛ yen ani zikiridala kɔrɔbalenw an bɛ ɲɔgɔn kalama u b'an bilasira u kumakanw na u b'an bilasira n'u ka dɔnkiliw ye barisa an b'u bɛɛ lamɛn fana inshallah. Ok, kumana hali bi ala k'u mɛn aw kɔrɔ u ka aw bilasira ka cogoya min na pour que fili kana na don a la. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la. Sɛki n'an bɔra o kɔnɔna na an bɛna don Sɛki yɛrɛ ka zikiri ko kɔnɔna kan. Sɛki nana zikiri kɔnɔ cogo jumɛn mun de ye Sɛki motiver k'a don zikiri da la? Bon alhamdulillah Sɛki ka don zikiri da la kabi n ka dɔgɔ barisa ne ka kalanw kun fɔlɔw daminɛla morikalan ye ni bɛɛ b'a dɔn ni duguma kalan ye an zikiri kanu ka b'o wagati ninnu parce que maaw ye morikalan dɔn ni gɛrɛbuya de ye an kɔni an ma gɛrɛbuya la kɛ nka an kɔni lamɔna o lamɔ cogo in de la kalan kɔnɔna na ye an ka kalan kun fɔlɔw daminɛla morikalan na an ye caman k'o la ka bɔ ka na madarasa farango arabu la ka waati k'o la k'a bila ka b'o wagati ninnu ni chant kuma sera parce que bɛɛ b'a faamu n'o de n'o kumaw sera dɔnkilida wagatiw i b'a sɔrɔ an ka kalanyɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ ka na an ka kilasi da de la ko parce que ko turu sera ne ma awɔ ni ne kun ye dɔnkili da mɔgɔw kun b'a lamɛn kosɛbɛ an tora ten kabi an denmisɛnninya la ka na wuli an bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni mais o wagati ninnu na zikiridala jɔn de kun ka di Sɛki Sɛki kun b'olu ka dɔnkili da kilasi kɔnɔ bon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la waati ne kun bɛ dɔnkili min da kilasi kɔnɔ kosɛbɛ o y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye baba Arasini Sali ye o ka dɔnkili dɔ bɛ Sɛki kɔnɔ sisan i bɛ se k'o dɔ da an n'an kanubagaw ye cogo min ni ala sɔnna a ma ok awɔ ayiwa kanubagaw ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛna taa kilasi kɔnɔ n'a chant na sisan ok Ayuba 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 munyumbaga Ayuba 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 munyumbaga Ayuba banana duguma uyubala Ayuba mafo kumasaba nyentoro Ayuba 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 munyumba Ayuba ganafolo masaba nyobeba Ayuba mafo kumasaba nyentoro Ayuba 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 munyumba Ayuba wolode masaba nyobefatu Ayuba mafo Koma sabaye ntoro Ayuba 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 munyumba wa ok ni tonton Arasini Sali yɛrɛ ni mieux bi a bɛ content tellement mana hali bi ala k'u mɛn an kɛrɛfɛ ka dɔnkili duman datugu pour que denmisɛnw bɛ se k'a ta cogo min na k'a da tuguni kura ye parce que ne b'a dɔn mɔgɔ minnu don u tɛ fɛn fɔ a la parce que ɲɛtaga de don ala ka an bɛɛ sababa ma ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la mais Sɛki o temps kɔnɔna na ka na se sisan ma a ka sigi bala yɛrɛ yɛrɛ o ni sisan cɛ o fana bɛ san joli la bon alhamdulillah a ka sigi bala parce que n y'a f'i ye anw kalanna anw senfɛ de quoi anw kalanna anw senfɛ de an bɛ ko in kɔnɔ a mɛnna dɛ a mɛnna kosɛbɛ n'an ko an bɛna waati dɔ ta k'a fɔ ne yɛrɛ hakili t'o la quoi barisa ko ninnu kɛra daminɛ la kabi an ka dɔgɔn kosɛbɛ n y'a f'i ye k'an bɛ gɛrɛbuya kɔnɔ ok inshallah faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la mais Sɛki album bɔ alhamdulillah Sɛki album 2 kɛ fɔlɔ album 2 kɛra hali bi ala k'a tɔ nɔgɔya amina Allah ok Sɛki ko jɛnatigɛ la mɔgɔ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ fɛn bɛɛ la Sɛki ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka zikirida kɔnɔna na ka b'a daminɛ ka na se sisan ma alhamdulillah rabbil alamin nin yɔrɔ in na a bɛ an bila ka miiri kosɛbɛ barisa jɔn i bɛ baara o baara la i bɛ don a ka gɛlɛya kɔnɔ i bɛ don a ka nɔgɔya kɔnɔ Sɛki yɛrɛ bɛ don zikirida in yɛrɛ daminɛ waati min na ne ma don a la i n'a fɔ caman bɛ don a la cogo min na
kuma in yɔrɔ a giriyara dɔɔni i bɛ nin mɛn ne de da barisa caman bi don a la cogo min na maa caman donna a la ko wari de b'a la ne bɛ don a la ne t'a dɔn ko wari b'a la n y'a kanu de k'a kɛ i y'a faamu bon i ye fɛn fɛn kanu k'a kɛ i sigilen don n'o gɛlɛya ye i bɛ nɔgɔya sɔrɔ o kɔnɔ i ka bali la i b'a dɔn fɔlɔ dɔnkilidalaw tun bɛ yan o tun bɛ balo ka kasɛtiw la an donna dɔnkilida la o b'a sɔrɔ kasɛti ko tɛ o an bɛ balo jumɛn de la bi o ye jatigi ɲuman de minnu b'i dɛmɛ minnu y'i kanu minnu b'i dɛmɛ bi an kɔni bɛ min fɔ jatigiw ye hali sisan min gɛlɛyaba bɛ an na o y'an ka production ye kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ bi n'i ye adamaden dɔ fasa da i b'a sɔrɔ o mago bɛ a fasa in de la a bɛ se ka financer a fasa in de fana kama nka n'i ye dɔnkili dɔ bɔ Ala tɔgɔ la ou bien kira tɔgɔ la yanni k'o clip kɛ baara b'i bolo dɛ tiɲɛna i b'a sɔrɔ o dɔnkili ninnu n'i y'a kɛ Ala ye Ala yɛrɛ bɛ dɔ t'u ye quoi i b'a sɔrɔ an bɛ dɔnkili minnu kɛ Ala ye ou bien kira ye i b'a sɔrɔ a caman na an yɛrɛ de bɛ wuli k'an jɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲinini kɛ ka don a la hali n'i y'a fɔ dɔ ye maa min b'a kɛ Ala dɔnbagaw bɛ yen kanubagaw bɛ yen minnu b'a kɛ nka maa man ca dɛ k'u k'u hakili t'o la n'i y'a ye an bɛ balo an bɛ ka balo ni Ala hɔrɔma de n'i y'a ye an bɛ ka sama an bɛ dumuni kɛ an bɛ boli boli Ala y'an da cɛ dɔ de kanu kama n'o ye Muhamadu Rasululahi sallallahu alaihi wasallam bon fɛn in fana sigilen don n'o ye an ka dɔnkilida ye k'a kɛrɛnkɛrɛn ko kira tanu bon bi i yɛrɛ k'a jate minɛ kira tanu dɔgɔyara bi dɛ maa tanu de bɛ yen kosɛbɛ maa tanu tɛ baasi ye dɛ nka kana ɲina kira tanu ni Ala tanu kɔ inshallah k'u hakili to an na yen yɔrɔ la k'o bɛ diya n ye inshallah ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la ayiwa kanubagaw bi ta ma nɔgɔn dɛ aw bɔra ka Sɛki ka kuma kɔni lamɛn ayiwa Sɛki mago bɛ production na kanubagaw aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan jɔn ma kɛ mɔgɔ si la an b'aw bɛɛ deli aw ka se ka dɛmɛ don Sɛki ma cogoya min na a ka production ka se ka kɛ cogoya min na hali n'a sera ka studio kelen dayɛlɛ a tɔgɔ la o bɛ diya n ye fo k'a faga ok Sɛki o ɲɛna ko gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Sɛki nɔgɔya dɔ bɛ yen an bɛ wagati min na i ko bi Sɛki nɔgɔya dɔ kɔni kɛra alhamdulillah nɔgɔyaw kɛra n bɛ Ala tanu jɔn kɔni jɔn nata ti fa n'Ala ye nɛgɛso d'i ma i b'a Ala wele joona k'a k'i sɔn moto la n'a ye moto d'i ma i b'a fɔ mobili n'i ye mobili sɔrɔ min ka girin ni o mobili in fana i b'o ɲini a laban hali n'i ma avion ɲini kɔni k'i b'a san ka don a kɔnɔ i b'a ɲini waati bɛɛ i ka se ka don a kɔnɔ waati bɛɛ inshallah i ko kuma ye Sɛki o ye temps yɛrɛ de ok kuma na hali bi Ala ka hɛrɛ tɔ na an bɛ kanubagaw fo k'u barikada c'est kanubagaw sababu la an ye bolifɛnw sɔrɔ an ye dugukolow sɔrɔ an ye bonya caman sɔrɔ kanubagaw fana sababu la barisa fitiriwale ye kafiri de n'i ye adamadenw ka juguman fɔ ko minnu tɛ ka se ka ɲuman kɛ minnu fana bɛ ɲuman fɔ minnu bɛ ɲuman kɛ i kan k'o kɛ awɔ an bɛ kanubagaw fo farafinna ani farajɛla barisa an dɛmɛbaga dan tɛ farafinna ye dɔw bɛ farajɛla u bɛ ka kow k'an ye dogo la u tɛ fɛ u ka dɔn yɛrɛ k'u y'a kɛ Ala n'a kira kama an ka foli dusukun jɛlenya ɲɛsinnen don kanubaga bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i yera diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn ko Sɛki ne kanbɛ de ma kanu dan tɛ minnu bɛ wari bɔ ka d'a ma ou bien minnu bɛ fɛn bɔ ka d'a ma tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko Sɛki ne n y'i kanu dusukun na a dɔn foli in kanbɛ de ma inshallah ok mana u bɛɛ lajɛlen tulo bɛ foli kan na hali bi kanubagaw an b'aw ma dɛ an b'aw kɔ dɛ ayiwa an jigi damaw kan fana aw hakili to Sɛki la cogo min na ok Sɛki faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la Sɛki ni zikiridala tɔw aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah zikiridala fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ yan a bɛɛ bonya b'an yɔrɔ la an n'a bɛɛ bɛ baara kɛ fana fɔ ni baara ma se min ma don min na sɔnni fɛn o fɛn bɛ yen u bɛ na an kungo kɛ 100% an yɛrɛ bɛ n'o kungo kɛ 100%
bon association baden bɛ jamana in kɔnɔ yan sisan min kɛlen don ka zikiridalaw fara ɲɔgɔn kan ka caya an bɛɛ jɛlen don kulu kelen na yɔrɔ caman na inshallah mana hali bi ala ka bɛn n'aw ni ɲɔgɔn cɛ amin Allah ala k'aw kan bɛn amin Allah ala k'aw ka fɛnw bɛɛ réaliser aw bolo amin Allah ok Cheick i delila ka voyager i n'a fɔ kɔkana hali Mali yɛrɛ yɔrɔ la farafinna farajɛ la i delila ka voyager ka taa zikirida la bon alhamdulillah Cheick la kɔni ma se farajɛ la fɔlɔ nka an bɛ ala deli ala k'o teliya quoi n'ala sɔnna nka an sera farafinna parce que an taara Côte d'Ivoire Abidjan n taara Burkina n taara Sénégal inshallah ok mana haibi turu bi farajɛlakaw la dɛ n'ala sɔnna ayiwa an mago b'aw la a ka se ka Cheick na invité cogo min na a ka taa zikiri duman da aw ye aw tɛ nimisa sɔrɔ fɛn min kɔfɛ a ka kɛ Cheick na ka zikiri da ye kanubagaw an jigi dalen don aw kan aw minnu bɛ farajɛ la bi in na ok Cheick na faamuyali ko ɲuman sɔrɔlu la projet jumɛn bɛ Cheick na bolo dans l'avenir a bɛna kɛ zikiri ko kan alhamdulillah rabbil alamin projet min b'an bolo an bɛ ala deli barisa i m'a ye zikiridalaw ka production ko kuma ka ca dɔɔni studio bɛ a ka ca studio min kɛrɛnkɛrɛnnen don zikiridalaw tɔgɔ la bi a man ca an mago b'a la ni ala ye fanga da an ma ka se ka studio dɔ dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala zikiridalaw tɔgɔ la o ye projet dɔ ye projet caman bɛ yen a dɔw dogolen don a bɛɛ tɛ fɔ plateau kan ni ala sɔnna a ma ni ne bɛ se ka fɔ yan kan mana ala k'a bɛɛ réaliser k'a bɛɛ nɔgɔya a bɛɛ ka kɛ cogoya min na ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la Cheick na komi i yɛrɛ y'a fɔ i bɛ mariage ɲɛnajɛw kɛ mais i n'a fɔ sisan ne mago bɛ Cheick na ka wele ka na n ka mariage kɛ i yɛrɛ i komi i ko k'i ba fana mago b'i la a ka n'i ka mariage ɲɛnajɛ kɛ mais Cheick na ne de y'a fɛ yen fɔlɔ mais dɔnbagaya b'i n'i ba cɛ Cheick na ne min fɔlɔ in ta fɔ Cheick na ma ne fɔlɔ ta accepter a ye ne ta accepter mais a ba ta nana ne kɔfɛ a ye ne ta a tilala ka ne wele k'a fɔ ko ne ta ma bɔ k'a ba ta kɛ est ce que o bɛ Cheick na ka baara la a ye ne bɛ n ba de ta kɛ awɔ n'i kun ye misaliya wɛrɛ ta an bɛ mais ni ne ba ta kɔni nana n bɛ n ba de ta kɛ Cheick na voilà an ka Cheick na ba bɔ kuma na an ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye inshallah mais o mɔgɔ wɛrɛ in o ye Cheick na dɔnbaga ye mais ne tɛ Cheick na dɔnbaga ye ne kɔni ye Cheick na a kanu de donna na n y'a ka numéro ta k'a wele k'an ka ɲɛnajɛ ko f'a ye mais Cheick na dɔnbaga ye Cheick na wele k'a ka ɲɛnajɛ ko fɔ Cheick na ye sisan Cheick na bɛ jumɛn accepter o la i tɛ ne min dɔn ne de y'a f'i ye fɔlɔ e bɛ jumɛn de ta o la alhamdulillah bon Cheick na yɛrɛ ka baara cogoya la min ka gɛlɛn anw ma o ye layidu de n'i kɔni y'an wele ni an y'a f'i ye ko awɔ hali ni dɔw wɛrɛ nan'i ta kɔfɛ n'o tigi sɔnna o bɛ se ka tɛmɛ an ka mɔgɔ wɛrɛ bolo mais o tɛ Cheick na yɛrɛ ka ko ye inshallah mɔgɔ min fɔlɔ ye mana an fɛ k'an ka avance fana d'an ma parce que an bɛ baara kɛ na n'i ka avance t'an bolo i ka juru t'an na dɛ n'i ka avance di i tɔgɔ bɛ sɛbɛn baara bɛ kɛ an ka baara kɔni cogoya ye a dɔn kɔni ni an ye layidu kɔni d'i ma fɔ ni saya y'an sɔrɔ yan'a don cɛ sɔni inshallah a bɛ kɛ ok mana faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la Cheick na émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma conseil jumɛn bɛ Cheick na bolo k'a fɔ jeunes ɲɛna minnu bɛ zikirida la u k'a kɛ cogo min i n'a fɔ aw karamɔgɔ aw ɲɛmɔgɔw y'a kɛ cogoya min na alhamdulillah rabbil alamin n bɛ min fɔ n karamɔgɔ ye barisa anw ye zikiridalaw bɛɛ dɔgɔninw ye an bɛ min fɔ an karamɔgɔw ye an b'a ɲini u fɛ zikiridalaw ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen bon cogoya dɔw bɛ yen o tɛ bɛn zikiri kɔnɔna na i b'a sɔrɔ a bɛ bɛn ko wɛrɛ la nka a tɛ bɛn zikiri la inshallah an k'an jija an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ o Cheick na ka denmisɛnnin ladikan ye k'a fɔ n karamɔgɔw ye ka tila ka yafa ɲini u bɛɛ fɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ inshallah ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la Cheick na ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn de man di Cheick na yɛrɛ ye alhamdulillah Cheick na tɛ fɛn min yɛrɛ fɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fiyewu o ye fitiri waleya de ye fitiri waleya tiɲɛna o ma ɲi nɔ voilà n t'o de fɛ
ok sheki ne fitiri waliya man ye jumɛn de ka di sheki ne fana ye min tɛ fitiri waliya fana ye alhamdulillah n'i ko jumɛn ka di sheki ne barikatigi de ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ min jantora a ba la ka janto a fa la barisa sheki ne yɛrɛ ka bako tɛ kulonkɛ yɛrɛ o donna plateau ka yan nɔ ba ka bon bolo kosɛbɛ kosɛbɛ ok inshallah ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la n'ala sɔnna komi émission bɛ ka se a kuncɛliyɔrɔ ma sheki ne folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ kanubagaw ye n'i y'o fɔ sheki ne bɛ se k'a ka numéro di a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ yen nɔ a mago bɛ sheki ne na mais a t'a dɔn a bɛ sheki ne sɔrɔ cogoya min na sheki ne bɛ sɔrɔ numéro min na sheki ne bɛ se k'o di kanubagaw ma sani an ka taa an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni duman duman dɔ ye ka sɔrɔ ka bayi kɛ kanubagaw la alhamdulillah rabbil alamina awɔ an bɛ filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'a la k'a yira u la u k'a dɔn zikiridalaw balokun foyi tɛ an na ala ka jɔn k'u la nisɔndiya sheki ne kɔni don o don an bɛ siɲɛnabaw kɛ walasa ka miirina ɲɛnamaw sɔrɔ ka fɛn fɔ kanubaw ye u bɛ min faamu ni ala sɔnna a ma an bɛ dugawu ɲini u fɛ waati bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ an b'a yir'u la fana yanni n ka numéro di jɔnni kunnandi i b'a fɔ sababu ɲuman n bɛ foli lase kuntalakaw ma ka foli lase hayidaraw ma seyidi sherifu usumani madani hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani sherifu buye hayidara sherifu mana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli b'u ye bi an dusuma kasalen don dɔɔnin fana an karamɔgɔ n'an fa n'o ye buye denkɛ ye badara aliyu ala ye a ka kalifa minɛ a la a kɛra jarabi la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ni an bɔra yen n bɛ mali dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ka bonya bɛ sheki ne bolo ani fɛn fɛn ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen o ka tila ka yira aw la n bɛ n ka manager de fo kosɛbɛ kosɛbɛ n b'ale de fo kosɛbɛ kosɛbɛ yanni n ka bɔ yan n'o ye musa kulubali ye gérant seli tailleur don ni sheki ne donna zikiridala tɔw cɛla u to ka ɲininkali kɛ ko mansin de bɛ n ka finiw kala n ko non mansin t'a kala gérant seli de b'a kala parce que a bɛ dɔw kɔnɔ ko mɔgɔ ko bolo t'a kala k'u b'a don mansin kɔnɔ kuma dɔw la ka kala kan awɔ tabarikala manager min don ale de bɛ fini kala sheki ne sanga a n'a ka wagati hali min filɛ nin na dɛ ale de ye nin sanga nin kala ka di yan bon fana n bɛ n ka galadonna fo yan Darussalam Usumani Kamara gala ordinateur don ale de ye layidu ta sheki ne ni événement b'i bolo n'i ye wari don bazin na kan to balo la n tɛ yafa i ma a don ni bi cɛ a ka jan dɛ nka layidu ma tiɲɛ fɔlɔ ni mago bɛ gala ɲuman na Kamara sɛgɛrɛ inshallah o kɔfɛ ni mɔgɔ mago bɛ sheki ne la n bɛ numéro di aw ma manager ka numéro 74 55 05 37 sheki ne yɛrɛ ka numéro ye 79 45 47 97 inshallah n'i ye numéro fila fɛn fɛn wele i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais bonya in bɛɛ ye manager de ta ye musa kulubali gérant seli n bɛ n ba fo kosɛbɛ ɲɛ bɛ n ba sigilen na yan n ba worokiya tanti rose ale bɔra fɔ Abidjan inshallah a nana bɛn ni émission ye bi a yera la a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye sijani kɛnɛ laban ko ɲuman ala ka kalifa an la k'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'a yira zikiridalaw ni kanubagaw la a y'a hakili to plateau in na kosɛbɛ a se ye dɛmɛ o dɛmɛ ye a y'a kɛ nin ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ dɛ n'i y'a ye ninnu bɛ ka baara bila waati bɛɛ ka na zikiridalaw wele ka na yira aw la u tɛ ka wari sɔrɔ a la u tɛ ka sanu sɔrɔ a la kanubagaw minnu bɛ k'an filɛ a kan ka ko dɔ k'u ye inshallah ko sheki ne ka foli ka ɲi ala sɔnna ma faamuyali sɔrɔla la merci o ɲɛna yɛrɛ de ok sisan sheki ne b'a kanuma u fɔ a dumanba in fili an bɛ sɔrɔ ka bayibayi a datugu ni o ye n'ala sɔnna ala k'an bɛɛ sababa ma amina kira bonya kosɔn sɔli ala muhammad sɔli ilaha fɛn bɛɛ b'i ban ala ka masaya tɛ ban aw ɲɛ b'i kabakolo min na don dɔ nin bɛɛ b'i ban
fɛn bɛɛ b'i ban Ala ka masaya t'i ban aw ɲɛ bi dugukolo min na don dɔ nin bɛɛ b'i ban aw ɲɛ bi jamaba min na don dɔ jama na ban aw ɲɛ bi kuluba min na don dɔ kulu na kari kari ɲɛ bi mɔgɔba min na don dɔ mɔgɔw na sa jinɛw na ban mɛlɛkɛw na ban bajiw na ja fɛn bɛɛ b'i ban kulubaw bi kari kari nin bɛɛ b'i ban kɔgɔjiw na ja nin bɛɛ b'i ban maninfinw na ban nin bɛɛ b'i ban masayaw na ban nin bɛɛ b'i ban fɛn min t'i ban fɔla ka masaya kelen pe Ala k'an bɛɛ sababu ok o jara o ye tiɲɛ jɛnatigɛ fɛn bɛɛ bɛ ban Ala sɔnni a ka ban o k'a sɔrɔ an yɛrɛ ta nɔgɔyara la ok o ɲɛna kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna n ko bi ta in tɛna kɛ basi min na bi dɛsɛ aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan sɛgɛnɛ ye fasi min bɔ mais kanubagaw an ma ɲinɛ aw kɔ halisa aw ka hakili to sɛgɛnɛ na Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an b'aw deli aw ka hakili to sɛgɛnɛ na ok sɛgɛnɛ i nana ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnn'a ma an b'i fo dantɛ foli min na k'a fɔ ko nin ka kɛ ko daminɛ nin ka na k'a laban ye an b'a fɔ n ko don wɛrɛ ɲɔgɔn an ka sigi baro da wɛrɛ la ka baro k'o fana kan ok kanubagaw ni tun b'an bolo bi ka yira aw la k'a fɔ k'aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire bari kɛ an ka vidéo kan ko aw kan bɛn wagati wɛrɛ